Bɛɛ lajɛlen kelen kelenna folen don, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen don u ka gabugudaw la nin wagati in na, minnu bɛ dumuni yɛrɛ la, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan, ni o ye sa sexy. U y'a fɔ ka kuma di aw ma, aw ka hakilinataw fɔ, gɛlɛya min bɛ aw kan. N'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila, aw bɛ weleliw fana kɛ k'aw hakilinataw di u kan. K'a fɔ ɲɛna, an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan, o de ye an balakaw ani furu. An b'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min ko sisan tɔ, furusa cayalen don. Maa caman fana bɛ yen nɔ, furu degun mana fɔ dɔrɔn, u b'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye musolakaw de ye, ko degun caman bɛ sɔrɔ musolakaw de fɛ. Musolakaw fana bɛ u plaigner kuma bɛɛ ni k'a jira k'a fɔ u degunnen don furusow kɔnɔna na ka sabu kɛ cɛw ka waleyaw ye, o n'a ɲɔgɔnna caman. Muso yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye furu yɛrɛ sinsili la? O de ye an ka bi jɛmukan dakun ye. Sɔɔni n'an bɛ nɛgɛjuru sira labila, o fana bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di. Ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ, ni an bɛ mun jaabi, basi fosi t'a la. An b'a fɔ aw k'aw sɔgɔlen to an ka jabaranin kan ka bi jɛmukan in lajɛ, parce que jɛmukan in a tɛna kɛ basi ye bi minnu n'a bɛ dɛsɛ. An b'i fo kosɛbɛ. An ni maa min bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan in dakun kan, ale tɛ maa dogolen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ladiliw fanfɛla la, ni ale de ye Fatumata, madame Fatumata Jara. I ni ɲantuma, ne ba. Nse. An b'i fo, an b'i wele, i bɛna jaabi minnu di an ma, fo ka taa se i bɛna ladilikan minnu di, faamuyali bɛ se ka sɔrɔ furu sinsinni la cogo min, ni o ye jɛmukan in yɛrɛ laɲini ye. Bɛn ani kelenya, u bɛ se ka sinsin cogo min na. N'u y'a fɔra bɛn ni kelenya, furu sinsinli dɔ bɛ o la. An b'i fo kosɛbɛ. I bɛ se k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye, madame Fatumata yɛrɛ jɔn ye fɔlɔ, yanni an bɛ don dakun yɛrɛ kɔnɔna na? Ne tɔgɔ madame Kane Fatumata Jara. N ye n kalanden karanta Baba Janɛ la, Sirakɔrɔ Megetana komite la. N furulen don. N ye n ko kalanden, n y'o de f'i ɲɛna, n ko kalanden fitinin karanta Baba Janɛ la. Nka jɔyɔrɔ min b'an bolo, an ye mun kanu n ko kɔnɔna na, o fana ye furu koɲɛ ye, sabula an ɲɛ b'a la bi, fereke caman bɛ yen nɔ. Walasa an bɛ se ka kɛ fereke dɔw bɔbaga cogo min na, an ɲɛsin fan o ye. O la, an bɛ du ni denbaya fana kunna commune six kɔnɔna na, i n'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi, ka foli kɛ olu yɛrɛ la ni sigiyɔrɔ in na yan. Bɛɛ ye foli minɛ. An b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, an ka dakun bɛ tali kɛ min kan bi, o de ye furu sinsinli, muso yɛrɛ jɔyɔrɔ furu kɔnɔna na. An b'a mɛn furu, furu. E yɛrɛ hakilina na, i bɛ se k'a fɔ an ye furu yɛrɛ fɛn jumɛn de don? I bɛ se ka walawalali jumɛn fɔ an ye o hukumu kɔnɔ? An balimamuso, an b'i fo i ka ɲininkali la. Yanni an ka don an ka ɲininkali kɔnɔ, Ala folen kɔ ka Ala barika da, an b'a ɲini a fɛ a k'an kisi fɛn wɛrɛ yɛrɛ batoli ma min tɛ ale Ala ye, ka segin k'an sinsin ni ale Ala tɔgɔ ye, ale min ye ko daminɛ ni a b'a laban, ka sɔli cɛ a ka cidenba Muhamadu kan, ale mun nana Ala kana se an ma, a n'a so dunge sanuma, n'a ka sahaba ni mɔgɔ min tugura a kɔ fo ka se lahara jɔ don ma. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka ne ni aw y'o la. Amina rabi. Ka segin ka tasibila kɛ nin kɛnɛ kan, an ka taalen ye minnu tora fasoko la bi, an bɛ tasibila k'u ye nin yɔrɔ nin na. A taalen kura ni kɔrɔma bɛɛ lajɛlen, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka u dayɔrɔ suma u ye, Ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛ ye, an ka jamana, Ala k'a kolo suma u bolo min halisa, Ala k'a jatigɛ bonya ka tɛmɛ a tɔɔrɔ kan. Ka tila ka an karamɔgɔ fo, ale min ye tele tigi bi, an ka bonya ani giriya bɛ se a ma sigiyɔrɔ ani a kɛyɔrɔ la fɔ Bankoni Janginɛbugu la, ka lajɛlibaga ni lamɛnbaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo, ka segin ka foli fana kan minnu sigilen don u ka wagati saraka k'an lajɛ nin wagati in na, an b'o fana fo k'u ni ce u ka lamɛnni ko ɲuman na, k'u k'u tulo sin an ma wagati damadɔ. N'Ala sɔnna, foli minɛna. An ye ɲininkali min kɛ ni furu, i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye? I ye ɲininkali min kɛ, nin ye ɲininkali belebeleba. An bɛ i yɛrɛ fo, an balimamuso kɔnta. N'o o de ye furu ye, an ye kalanden fitinin wa an ye denmisɛnnin ye, an ma kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. N'i ko an ka kuma furu kan, an sirannen de bɛ kuma. N'an bɛ kuma furu kan, an b'a fɔ ko an faw ka hakɛ to, an bɛnkɛw ka hakɛ to, an kɔrɔw ka hakɛ to. An bɛ kuma an ɲɔgɔnnaw de fɛ, o n'an den minnu bɛ yen nɔ, anw da ka dɔgɔ furu kuma la. Mais n'i y'a ye an bɛ kuma furu la, komi an yɛrɛ ye furuden ye wa an fana bɛ furu kɔnɔ, wala an b'an da don furu la. Furu ye fɛn min ye, an b'a fɔ furu ye fɛn ɲuman, sabu Ala yɛrɛ ka kumakan don ko a ka ciden kana lase a ka mantonw ma, ka furu kɛ walasa a mantonw ka caya. Furu fana kuma tɛ ban. Ni mun nɔgɔyara ma, an b'o fɔ ni sigiyɔrɔ na, sabula n'i k'i bɛ don furu kɔnɔ, a bɛ n'a fɔ n'i ye nin biki ninnu turu tabali nin kan, i bɛ se k'o fitinin de fɔ furu la. N'an ko an bɛ furu walawala, a ti don kelen sigi tɛ ale bɔ, sabula furu bɛ kuma fɛn caman kan. Dɔ b'a fɔ ko furu ye ka cɛ dɔ ni muso dɔ di ko kɛ ɲɔgɔnya bolo ma. O kɔrɔ, cɛ ni cɛ tɛ se ka furu, muso dɔ ni cɛ dɔ de bɛ furu, walima cɛ dɔ ni muso bɛ furu ɲɔgɔn ma, o ye furu ye. Dɔw b'a fɔ fana ko furu ye karata ye, ko cɛ bɛ furu kɔ bari, ko muso bɛ furu kɔ bari. Dɔw b'a ye ko Ala ye furu da k'a di an dugukolo ka mɔgɔw ma, k'a kɛ ɲɔgɔn fa ani ɲɔgɔn ba ani ɲɔgɔn mɔkɛ ani ɲɔgɔn den, walasa bɔnsɔn ɲɔgɔnya ka cɛ ɲa, ka tila ka an mɔ ɲɔgɔn ma, i n'a fɔ ko tan an bɛɛ ka kɛ kelen. An bɛ se ka o fɔ nin yɔrɔ in na furu la, ka bɛn ni an ka faamu ye. A faamuna, an b'i fo o la kosɛbɛ. I bɛ se k'a fɔ an ɲɛna, yalima walasa furu ka sinsin, muso bɛ se ka a cɛsiri ko jumɛn yɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la? An bɛ tila ka i fo i ka ɲininkali belebeleba nin na, sabula ɲininkali min bɛ i bolo bi ka k'a ma, nin ye hakili ɲininkaliba ye. An bɛ kuma ni an ka faamu ani an ka hakili danyɔrɔ ye. Yanni an ka kuma musow fɛ, an ko de ko furu ye cɛ ni muso dɔ de ditɔ ye ɲɔgɔn ma, ko kɛ ɲɔgɔnya bolo ma. I ko muso bɛ se ka mun kɛ a ka furu kɔnɔ walasa a bɛ se ka furu minɛ. O la, yanni an k'a daminɛ muso la, an bɛ hakɛto ɲini an faw fɛ, an ka don olu fana ka foro kɔnɔ, sabula cɛ ni muso de bɛ furu ɲɔgɔn ma. An b'a fɔ an falakaw ye, hakɛto ɲini ko aw fɛ, sabu n'an donna furu kuma kɔnɔ, an tɛ kini bolo dɔn, an tɛ numan bolo dɔn, wa an tɛna kuma ko min ka di min ye, an tɛ kuma ko min ka di kɔnta ye. An bɛna fɛn fɔ an falakaw ye min ka di u la, min ka di u la, an b'o de fɔ an falakaw ye furu kɔnɔna na. An faw ani an cɛw n'an dɔgɔninw, n'i bɛ fɛ i ka kɛ furukɛ ɲuman ye, n'i bɛ fɛ i ni muso ka ku i ka furu kɔnɔ, an ko furu ko ka ca, an ye saba de t'a la. Ko saba bɛ i k'i sinsin o ko saba kan. Cɛ o cɛ, n'i y'o ko saba kɛ k'a minɛ n'i bolo fila ye, i b'a dɔn i ni muso bɛ se ka ku i ka furu kɔnɔ. O fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? O fɔlɔ de ye si. Cɛ, e min kan ka muso furu, i k'i jija i ka kɔrɔya ka tɛmɛ i muso kan. O de laɲininen don nin yɔrɔ in na yan. Cɛ k'a jija ka kɔrɔya ka tɛmɛ a muso kan, nafa dɔ bɛ o la. A filanan, cɛ ka kodɔn ka tɛmɛ a muso kan. A sabanan, cɛ ka ɲɛ yɛlɛ ka tɛmɛ a muso kan, ni civilisation ye. An bɛ don a tɔ kɔnɔna na. Fɔlɔ, i ko ko cɛ k'ale ka kɔrɔya ni a muso ye. Ee, si taabolo la walima hakili fanfɛla la de? I ka ɲininkali diyara n ye. Cɛ ka kɔrɔ ni a muso ye si la, o de laɲininen don. Nafa dɔ b'o la, an b'o fɔ, sabula ni cɛ ma kɔrɔ ni muso ye, muso ka ko ka ca. A bɛ ɲini cɛ fɛ, n'i bɛ muso o muso furu diɲɛ kuma o kuma, i k'i jija i ka tɛmɛ muso kɔni kan nin ko saba de la: si b'o la, kodɔn ani ɲɛyɛlɛ. Cɛ, n'i kɔrɔ ni muso ye, ni muso ye ko o ko k'i la, hali ni a man di ye, a bɛ k'i fɛ, sabula e b'a lajɛ k'i dɔgɔnin de don, i b'a ye k'i ka dunan don, i b'a ye k'ale jatigi de ye, i b'a ye ko a jigi ye e ye. O la, cɛ, i k'i jija i ka kɔrɔ ni muso ye. Muso min n'i b'a furu, i k'i jija i ka kɔrɔ n'a ye, a dɔgɔyalen, hali n'a kɛra san kelen. Cɛ, i k'i jija ka kɔrɔ ni muso ye. Cɛ, n'i ma kɔrɔ ni i muso ye furu kɔnɔ, an b'a fɔ kojugu don, kojugu tɛ, mais kojugu bɛ se ka ye a kɔnɔ, sabula ni muso kɔrɔla n'i ye, n'a ye ko dɔ kɛ furu la, e bɛna a ye ko e yɛrɛ musokɔrɔba ye nin kɛ, i tɛ denmisɛnnin wɛrɛ ye, o de tɛna tɛmɛ a ka ko kɛta kan. O la, a bɛ ɲini nin yɔrɔ la, cɛ k'i jija, n'a bɛ muso furu, a ka kɔrɔ n'a a muso ye kodɔn na ani faamu bɛɛ lajɛlen na. A k'a jija a ka kɔrɔ n'a muso ye. O la, ni muso ye ko min kɛ, i bɛ se ka tɛmɛ a ka filiw kan, ani ni muso ka ko ta ma diya i ye, a bɛ kun i fɛ, sabula i b'a dɔn ko i dɔgɔnin de don. A filanan, an ko cɛ k'a jija ka kodɔn ka tɛmɛ a muso kan. Cɛ, i k'i jija i ka kodɔn ka tɛmɛ i muso kan. O fana, lahala bɛɛ la, ni cɛ m'a jija ka kodɔn ka tɛmɛ a muso kan, an bɛ segin o kelen kan, muso ka ko ka ca. Wa cɛ kodɔnnen ye cɛ sugu jumɛn de ye an balakaw bolo? Walasa i muso ka se ka kun i ka furu la, muso ko ka taa ka kun i la, f'i ka kodɔn ka tɛmɛ a kan. Tuma min muso ɲɛ kumunen nana a jɔ e ma bi, e kan k'a dɔn ko mun bɛ muso fɛ. Tuma min ni muso bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, a yɛrɛ lahala bɛ mun yira e la bi, f'i ka o dɔn. Ka tila ka kelen fɛnɛ fɔ musow ɲɛna, u k'u jija u kana kodɔn ka tɛmɛ u cɛw kan. N'an ye kodɔn ka tɛmɛ an cɛw kan, an cɛw ka ko tɛ kun an na. An musolakaw, hali n'an ye kodɔn ka tɛmɛ an cɛw kan, an ka to an cɛw kɔfɛ. Cɛw, an faw, an dɔgɔninw, an faw ka hakɛ to. Ni muso ye kodɔn ka tɛmɛ kan, muso ka ko tɛ kun i la. A bɛ bɛn de cɛw ka kodɔn ka tɛmɛ an kan lahala bɛɛ lajɛlen na. Ni cɛ ye ko dɔn n'a muso ye, a bɛ se a muso minɛcogo la, sabula a fɔra olu ma ko muso sama ta cɛ, muso caman ta cɛ. O la, n'e ma ko dɔn ka tɛmɛ kɛ, i b'a mara cogo di? A kuma bɛ caya. Cɛ kan ka ko dɔn ka tɛmɛ a muso kan, dukɔnɔna ko la, sigi ko la, jamana ko la. An b'a ye, hali ni cɛw bɛ taa tungala taga la, yɔrɔ fɛn o fɛn, cɛ fɔlɔ de bɛ na ka na yɔrɔ lajɛ. O bɛɛ bɛnnen don. Misali la, n'o y'a sɔrɔ ne ni n ka sotigi bɛ na, ale kan ka na sirifila dɔn ka tɛmɛ ne kan. Siranɲɛ kama, ne nana sɔrɔ sirifila bɛ ta, ne fɔlɔ kana bila ale ɲɛ. O la, ale fɔlɔ kan ka se ka yɔrɔ dɔn. Yɔrɔ o yɔrɔ la, cɛ de ye sanfɛ mɔgɔ ye, muso kan ka to duguma. N'an bɛ ko dɔn, an kana sɔn an ka ko dɔn yira cɛw la, an ka to u kɔfɛ k'a yir'u la k'a fɔ u bɛ ko dɔn ni an ye, sabula olu de ye maratigiw ye. O ye cɛ ka ko dɔn nafa ye. A sabanan, an ko cɛ kan k'a jija ka ɲɛ yɛlɛ ka tɛmɛ a muso kan, ka civiliser. I b'a faamu ten, an ka ko kalandenw de, olu ko ka kunun ka tɛmɛ i muso kan, sabula n'a fɔra i ka kunun ka tɛmɛ muso, o kɔrɔ k'i ka ko tɛmɛnenw dɔn. Kunun de ye ka ko tɛmɛnenw dɔn. An ko ka civiliser ka tɛmɛ i muso kan. Cɛ kan ka civiliser ka tɛmɛ i muso kan, o la k'i muso fana bilasira ko fana la. E kan ka ko de ɲɛ yira i muso la, du mara, sokɔnɔna mara, jamana taabolo. A n'aw fila donna so kɔnɔ, cɛ kan k'a ɲɛ yira muso la. Muso man ka civiliser ka tɛmɛ i cɛ kan. Ni muso ɲɛ yɛlɛla ka tɛmɛ a cɛ kan, muso ni tɔɔrɔ ti ban, muso ni tɔɔrɔ ti ban, muso ni ɲani ti ban. O kama, cɛw k'u jija ka ko ɲɛɲini, ka se ka ko ɲɛ yira u muso la, sokɔnɔna ko ni du ko ni mara ko, fo ka se a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ. A nɛmo fɛn fɛn bɛ furu kɔnɔna na, cɛ de kan k'a ɲɛ yira a muso bɛɛ la, sabula yɔrɔ kelen fana b'o la. N'o tɛ, ni muso ɲɛ yɛlɛla ka tɛmɛ a cɛ kan, n'a nana ko ɲɛ yira a cɛw la, a ti bɛn cɛ ma. Kuma dɔ, cɛ b'a fɔ: e ye nin bɛɛ dɔn cogo di? Surtout so kɔnɔ yɛrɛ, aw fila, an ka hakɛ to, an ye hakɛ to ɲini kuma daminɛ na. E k'a fɔ cɛ ma: nin de ka di ne, nin man di. Cɛ b'a fɔ: e ye nin dɔn cogo di? O tuma, e baara kɔrɔ don wa? Nka o yɔrɔ la, hakɛ to, an bɛ hakɛ to ɲini kɛ jama fɛ. Réseau ko tile ninnu fana na sisan, i bɛ se ka fɛn dɔw ye k'o fɔ ka sɔrɔ olu to u ka nali kɔnɔna ye. N bɛ na, n y'o de fɔ: ni muso ye ko dɔn ka tɛmɛ cɛ kan, kojugu tɛ, mais kojugu bɛ se ka ye a kɔnɔ. Mun na cɛw kana jigin an balakaw la o yɔrɔ la k'a fɔ ko muso ye nin dɔn cogo di? E kana miiri ko a baara kɔrɔ don. E tilara kuma na sa, réseau bɛ yen nɔ wa, dɔnni fana de don. Ala ye hadamaden dan ka hakili dan, ka tila ka i sen bɔ a la, ka hakili de bila ka dɔnni ɲɛɲini. Hali minnu bɛ réseau kan, adamadenw de don, olu fana y'a dɔn cogo di? Hakili ni dɔnni min bilara ka ɲɔgɔn ɲini, ale hakili sera ka dɔnni dɔ de sɔrɔ, a bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ labila n'o ye. O la, Ala y'an da ka hakili di an ma ka dɔnni di. N'i ye mun dɔn, e bɛ mɔgɔ wɛrɛ kalan o de la. N'i ye mun dɔn, i bɛ mɔgɔ wɛrɛ kalan. N'o tɛ, o bɛ o fana tigi b'o ta k'o kɛ walanda ye. Ni mɔgɔ min m'o faamuya, e tigi yɛrɛ fana bɛ kɛ walanda ye don dɔ la, sabula e bɛ ta ka kɛ ka dɔ ladi. N'o y'a sɔrɔ i y'an faamu, Ala y'an da ka hakili da ka kodɔn de da. Ɲɛnɛ nin bɛɛ ye kodɔn ko dɔ de. Hakili bɛ bila ka dɔnni de ɲɛɲini. Ni mɔgɔ min ye dɔnni min sɔrɔ, i b'a kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ladi, o tigi b'a ta ka kɛ walanda ye. N'e fana ma se ka o ta tun ka kɛ walanda ye, e fana bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ladi, sabula nin bɛɛ fɔlen ko ye an falakaw ye k'i k'i jija ka kɔrɔ ni i muso ye si la, k'i jija ka kodɔn ka tɛmɛ, ka tila ka ɲɛ yɛlɛ ka tɛmɛ a kan. O kan ka kɛ e bolo walanda, n'o y'a sɔrɔ i ma deli k'a mɛn. An b'a dɔn u ye nin caman mɛn sur, parce que nin tɛ mɔgɔ fɔlɔ ye tabali nin kan yan. An fɔra mɔgɔ caman kɔ. An bɛ foli kɛ minnu kɔnɔ an ye tabali nin kan ka na ni ɲɔgɔnna baro kɛ, an bɛ foli k'olu ye. N'e m'o faamu, i ma dɔ t'o la ka baara kɛ n'o ye, e fana bɛ kɛ walanda ye, i bɛ kɛ ka e ɲɔgɔnna dɔ ladi fan dɔ fɛ. O la, nin de ye walanda ye an ye mun ta bi. Cɛ kan ka min kɛ walasa a muso ka ko ka taa, a muso ka kun a kun, nin jogo saba, ni cɛ fɛn o fɛn ye nin kɛ, i muso bɛ se ka fɛn kɛ min man di ye, mais a bɛ bɛn i ma. Nka ni muso kɔrɔya n'i ye, i muso ye kodɔn n'i ye, i muso mana ɲɛ yɛlɛ ka tɛmɛ ni kojugu tɛ, mais kojugu bɛ se ka bɔ a kɔnɔ de. An bɛ surunya o yɔrɔ la. An ka kumaw la, i y'o fɔ k'i bɛ saba fɔ muso ye, ka saba fɔ cɛ fɛnɛ, cɛ fɛ, cɛ ye ka saba fɔ muso ye. Muso ta bɛ se ka kɛ jumɛn ye sisan, furu sinsinli hukumu kɔnɔ? Furu sinsinni kɔnɔ, muso, ne fana bɛ fɛ i ka kun i cɛ kun. An ka ko saba bɛ yen, e musolama, e fana kan k'o de kɛ i ka furu kɔnɔna na walasa i ka kun i cɛ kun. O la, cɛ min ko, cɛ bɛ ko min k'i la, hali ni a ma diya i ye, a bɛ se ka bɛn i ma i ka furu kɔnɔna na, sabula ko dɔ man di ye, mais a bɛ bɛn i ma ka da a n'a kɛcogoya yɛrɛ kan ani i ka musoya kan. O fɔlɔ ye mun ye? Muso, o ye kanu ye. A filanan, muɲu. A sabanan, majigi. A fɔlɔ, kanu. Muso k'i kan ka kanu, cɛ kanu ka tɛmɛ cɛ yɛrɛ kan. Cɛ ka o kɔ, o walawalali bɛ min yira, cɛ ka kanu dan de ye k'a fɔ ne karisa denmuso kanu b'a fɛ ka se dɔ ma, ka se n falakaw ma, ka taa karisa denmuso ɲini ye. Muso kan k'a dɔn o ye kanu min, o ye kanu belebeleba de mun man ka bɔ muso kɔnɔ fiyewu, sabula mɔgɔ tɛ mɔgɔ mɔgɔ fɛ i t'a furu. I kanulenkɔrɔ kɔ cɛ fɛ de, ale bɛ taa woro tan tigɛ ka taa ɲini i somɔgɔw fɛ. An k'a dɔn k'o ye fɛn ye, fɛn min ka bon kosɛbɛ, o kana dɔgɔya an bolo. O yɔrɔ yɛrɛ kama, an ka cɛw bonya k'u giriya. Ni o kɛra, an donnenkɔrɔ kɔ furu kɔnɔ, k'an ka kanu ka bonya ka tɛmɛ cɛw kan. Kun damadɔ fana b'o la. O kun ye jumɛn ye? Sabula cɛ ka ko de ka ca, cɛ kun doni ka ca. Cɛ fa doni bɛ cɛ kun, cɛ ba kungo bɛ cɛ da la, cɛ dɔgɔnin kungo bɛ cɛ da la, balimamuso kungo bɛ yen, baloɲini bɛ yen, jamana ko fana bɛ yen nɔ. Mais e muso, ci min b'e la bi, o ye e cɛ ka ko ɲɛɲinini ye walima e cɛ tɔbɔtɔli ye. O la, n'e ka kanu danna cɛ ta yɔrɔ la dɔrɔn, e ma bɛrɛ kɛ. An b'a fɔ k'i ma i bila i ka kɛta bɛɛ la. Sabu dɔ kun wɛrɛ fana b'a la, sabula e musolama, cɛ kelen de bɛ e bolo, nka aw naani de bɛ cɛ bolo. Hali o kama, muso ka kanu kan ka bonya ka tɛmɛ cɛ yɔrɔ. Ni cɛ kɔni y'i ta ka na ka ban, fɛn bɛɛ de b'o kɔnɔ. Ale kungo ka ca, du kungo b'a da la, a fa kungo b'a da la, a ba kungo b'a da la, balima kungo b'a da la. Mais e wa fɛnɛ, e kelen de, ale kelen de bɛ e bolo. O la, aw dun naani b'a bolo. E kan k'a dɔn k'e ni cɛ tɛ kelen. F'i k'a yira cɛ la tuma bɛɛ: karisa, ne b'e fɛ ka tɛmɛ kunun kan. Don min ɲɛ wɛrɛ an fɛ k'an furu dɛ, bi n ka kanu ka bon i yɔrɔ ka tɛmɛ o kan. I b'o yira la lahala bɛɛ lajɛlen na. N'a bɔra ka taa baarakɛyɔrɔ la, i kan ka fɛn kɛ mun b'a a to cɛ k'a dɔn k'a kanu b'i la. A kuma wagati i fɛ, cɛ kan k'a dɔn k'a fɔ k'a kanu b'i yɔrɔ. A jaabi yɔrɔ i fɛ, a kan k'a dɔn k'a kanu b'i yɔrɔ, fo ka se a masaw tɔbɔtɔ yɔrɔ ma ani du mara cogoyaw la. Muso ka kanu kan ka bonya nin bɛɛ la ka tɛmɛ cɛ kan. O ye fɔlɔ ye. A filanan bɛna jumɛn na? O de ye ko muso kan ka mun ka tɛmɛ cɛ kan, walima ka i majigin. Muso ka mun ka sabali ka tɛmɛ cɛ kan. Kun damadɔ fana b'o la. An b'a fɔ ko cɛw kana sabali ko, mais muso, e ka muɲu ka tɛmɛ cɛ kan, o nafa ye jumɛn ye? E ni ne, an bɛɛ ɲɛ b'o la bi. Aw bɛ teleso la yan, aw ɲɛ b'a la, an bɛɛ bɛ jamana kelen de kɔnɔ. An ɲɛ bɛ den joli la bi minnu y'u ba ka sɛgɛn tɔnɔ ye? Ka ca. N'o a fɔra k'a sabati k'a fɔ ko muso den de ye muso sara ye, muso kan ka mun o yɔrɔ la. Muso fan fana k'a dɔn ko ni cɛw y'a kɛ an na, a muɲuni o de bɛ barika don an denw na. Mais n'an y'a kɛ an cɛw la, ko o muɲubaliya, o bɛ barika bɔ an denw na. E bɛ tɛna den wɛrɛ sɔrɔ den kelen min kɔ. Kun damadɔ fana bolo dɛ. Ne ba, ne bɔra k'a f'i ɲɛna sisan ko cɛ kelen de bɛ e bolo, wa cɛ den kelen fana bɛ se ka y'e bolo, nka aw muso naani fana de den bɛ cɛ bolo. Ni e mun na, n'o y'a sɔrɔ a fɔra cogo min, an dun b'a dɔn k'a b'o cogo kelen na, k'i den bɛ kɛ k'i sara, e kan ka i cɛ kanu walasa i den ka tɛmɛ i muso ɲɔgɔn den de kan. An ka musokɔrɔba b'o fɔ an ɲɛna ko an bɛ examen de la ɲɔgɔn danyɔrɔ. Cɛ muɲuni, cɛ ka ko muɲu, cɛw ka ko kulu, cɛ bonyani, n'o barika bɛ don an den na, o ye examen de. Don min na an dɛsɛlen k'an sigi k'an denw lajɛ, o ye jaabi bɔn don ye. An bɛɛ k'an jija, aw ni ne, lamɛnnikɛlaw ni filɛlikɛlaw bɛ k'an jɔ a jija, an k'a to jaabi ɲuman ka sɔrɔ aw ni ne fɛ, jaabi ɲuman bɔ don na. N'Ala sɔnna. O ye filanan ye. Muso ka kɛta sabanan, o de ye majigi ye. An muso caman bɛ yen bi, an b'an sulu de an cɛw ye, o ni an majigilen don kelen tɛ. Sabula ni ne nana ji di e ma, k'an sulu ka ji di i ma, ni bɛ kuma i fɛ, ka n'an sonsoro ka ji di i ma, awɔ, o ka ɲi kɛ. Majigi don, kɛnɛmamɔgɔ b'a ye majigi don. Ma fɔ cɛ yɛrɛ ka taa fɔ a kɛnɛmamɔgɔ ɲɛna k'a fɔ ko ne muso majiginnen don, o de ye majigi ye. An balakaw, an k'an sɛgɛn don furu kɔnɔ, tiɲɛ don, an sɛgɛnnen don, nka walasa an cɛw ka ko ka ko an na dɛ, nin jogo saba min bɛ fan ta ka bonya ni cɛw ta o la, an k'an majigi kumakan ani kɛwalew la. An ye dugumamɔgɔ ye, an ka sɔn an ka dugumamɔgɔya ma bi, an ka to an ka dugumamɔgɔya la, an ka hɛrɛ b'o de la. Misali, ni dɔ nana so kɔnɔ yan ka na kɔnta, an mago bɛ nin na so kɔnɔ, e ka sotigi bɛ yen nɔ, e man ka sin ka ko jalatigɛ hali ni e b'a ɲɛdɔn. E man k'o kɛ, ne man kan k'o kɛ, an lajɛlibagaw man kan k'o kɛ. Aa, karisa fakɛ bɛ yen koyi, n'a nana n b'a ɲɛfɔ ye, n'a ye min f'i ye n b'a fɔ. E ka sin k'a fɔ ten: aa, karisa wa, ni ne y'a bila yɔrɔ min, a bɛ yen de. I ma to a kɔ, i m'i majigin a ye. O ka sɔrɔ n'a nana o yɔrɔ cɛ kelen ɲɛna, e tila k'i sunturu tuguni ka ji d'a ma, e tɛ y'i cɛ bonya. O yɔrɔ, an balakaw, f'an k'o lajɛ, an k'an majigi an cɛ ye. Majigi kɔrɔ de, i ka to cɛ kɔ ko bɛɛ la, a kɔ fara a ɲɛna kan. I ma sɔn ka ko min kɛ a ɲɛna so kɔnɔ, n'a bɔra, i kana sɔn o kɛ a kɔfɛ. O de ye i majiginen ye cɛ ye. Mais i sonsɔrɔ ye, k'i ɲɔngiri ye, ka ji di, ka dumuni di, ka koliji sigi, o cogo kelen na. Mais ko min man di, e b'o kɛ fo barokɛyɔrɔ la, cɛ ka to k'a muso commentaire kɛ: a ne ka Abibatu bi tan tɔ dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, n'a donna n'a Abibatu cɛ, hali ni a joko don, a b'i manto k'a to n ta la. O de y'i majiginen ni cɛ ye. An y'o jogo saba min fana fɔ, muso o muso ko n'i sɔnna k'a majigi nin ko saba la, e ka tɛmɛ cɛ kan o la, ko hali n'a man di ye, mais a ka di i la. An ye saba min fɔ cɛ kana, saba min fɔ muso fana ɲɛna yan nɔ, ko ninnu, hali n'a man di, i b'a kɛ, a ka di la de. Sabu adamaden yɛrɛ filɛ, ko min ka d'an ye, o de ka ɲi an yɛrɛ ɲɛkɔrɔ, k'a sɔrɔ a bɛɛ man di an na. O la, an k'a lajɛ, ko min ka di an na, an k'o kɛ ni min ka d'an ye. A faamuna. An bɛ nin bɛɛ kɛ, mais e yɛrɛ hakili la, muso yɛrɛ mago bɛ cɛ modèle jumɛn de la? An bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi, cɛ mago bɛ muso, muso mago bɛɛ mago bɛ cɛ dɔ la. An falakaw, an b'a dɔn an faw tulo tɛ ko la nin wagati in na. An bɛ kuma an dɔgɔninw ani an denw de fɛ. Muso bɛɛ mago bɛ cɛ saba saba fana na. Cɛ saba saba, muso bɛɛ mago b'o la. Nka ni aw ye lamɛnni kɛ bi, e yɛrɛ bɛn'a dɔn e b'o cɛ saba la wa, ou bien e t'o cɛ saba la. Nka n'i ye ɲininka o la, n bɛ tila k'a ɲini fɛ, cɛw fana mago bɛ muso min na, i k'o fana ɲininkali kɛ, hali n'an ma se k'o bɛɛ fɔ bi, komi nin ye sigi siɲɛ fɔlɔ ye. N'ala ye sigiyɔrɔ yira, an bɛ se k'a tɔ ɲɛfɔ kɔnɔ. An falakaw, an ba ka ɲininkali kɔnɔna na, a ko muso mago bɛ cɛ min na bi, mais yan'a ka so ma, saba fana bɛ yen, cɛ ni muso kan ka jɛ mun na. Mais komi i da sera ko muso mago bɛ cɛ mun na, o cɛ fɔlɔ de ye cɛ min bɛ se kuma la, cɛ min bɛ se kuma na, muso fɛ kuma la, muso fɛ kuma la. O de la, an ko cɛ k'u jija ka ko dɔn ka tɛmɛ i muso kan. Ni muso fila saba b'e bolo, naani bɛ e bolo, n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ, sabula hali ɲini nɛn bɛ kɛlɛ, adamadenw mana diya cogo cogo, ko dɔ bɛ yen nɔ. N'i nana sɔrɔ du kɔnɔna bɛ cogo dɔ la, f'e ka se kuma de la i muso fɛ. Walima i nana sɔrɔ muso ye dumuni tobi so kɔnɔ don dɔ la, a sɛgɛn de don, hali ne ye nasɔngɔ bɔ, a y'a sɛgɛn k'a tobi, i k'a ka dumuni tobilen diya don a la. N'a bɔra k'a pari, e yɛrɛ ɲɛda filɛ cogo min na bi, a cɛ ka ɲi kosɛbɛ. I ka sotigi ka to k'i apprécier, k'a fɔ: aa karisa, ne nin y'i bilama ye, n b'a dɔn sini mana mun kɛ, o bɛ ɲa ka tɛmɛ nin kan. Cɛ ka se kuma la. Cɛw, n'aw m'aw dege kuma la, a k'a dɔn ko barokɛ ɲɔgɔn wɛrɛ b'a bɛɛ muso la dɛ. An ba bɔra ka telefɔni ko bɔ, o b'an bɛɛ barokɛ ɲɔgɔn bɔ. Cɛ bɛɛ, muso bɛ mago bɛ barokɛ ɲɔgɔnya la cɛ fɛ. O la, cɛw k'a ka jija a ka se kuma na fan bɛɛ lajɛlen na, so kɔnɔna, kɛnɛmana na, n'an ni mɔgɔw sigilen don, an n'an denw bɛ to yɔrɔ min na, ani n'an tora yɔrɔ min, ani an n'aw fila cɛ la, aw ka jija a ka se o kuma bɛɛ lajɛlen kɛcogo la. O ka di muso bɛɛ. N'i ma se o la, i cɛ bɛ, i muso bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini mun bɛ se o ɲɔgɔnna la. O de la, i b'a to i ka furu kɔnɔna na, muso bɛ kasi misɛnnin ni nisɔngoyaw la min b'a kan, a b'a dɔn. A tɛ se k'a bɛɛ f'e ɲɛna de. A caman na, i b'a sɔrɔ o fana dɔw ye muso ye, muso bɛ ko min dɔn, cɛ t'o dɔn. O de la, an ko cɛ ka ko dɔn ka bonya, walima o muso masina ɲɛlen don ka tɛmɛ a cɛ kan. A ka d'a ye cɛ ka se ka ko min kɛ, cɛ tɛ ka se k'o bɛɛ kɛ. A ka d'a ye cɛ ka se ka min fɔ, cɛ tɛ ka se k'o bɛɛ kɛ. O la, ale fana ni kasi misɛnnin ni kɔnɔna kasi bɛ to, a tɛ se ka fɔ mɔgɔ ɲɛna. A filanan fana ye jumɛn ye? An ko fɔlɔ, o de ye cɛ ka se kuma la. A filanan, cɛ ka jɔ muso ka musaka kɔrɔ. O fana ye seko damayira de. Cɛ k'i jɔ ni muso ka musaka ye, fɛɛrɛbɔ b'o la, dumuni b'o la, n'a banana k'a furakɛ, n bɛ taa balima kungo la, n bɛ taa kɔɲɔ na, n bɛ fɛ ka jabi la, n bɛ fɛ ka kundigi, ko cɛ k'i jija ka se muso ka musaka kɔrɔ. N'o tɛ, ni cɛ ma se muso ka musaka kɔrɔ, muso b'a ka musaka ɲini, a mana kɛ ɲinicogo o ɲinicogo ye. A dɔw bɛ se ka kɛ a k'a bolo ja a balimakɛ ko karisa, ko ni mago bɛ n na bi. A dɔw la, a yɛrɛ bɛ feerekɛminɛn ta, hali n'a man di e ye. Nka an balakaw, f'an ka segin ka na aw ma ka kelen fɛnɛ fɔ aw ɲɛna dɛ. N bɛ n kɛrɛ don Abibatu ma ka nin yɔrɔ fɔ a ɲɛna. An bi musow, mɔgɔ tɛ se anw de kɔrɔ. Cogo di? O n'a ta o ta, k'aw k'aw jija k'aw jɔyɔrɔ fa. An ka kɔɲɔ tɛ ban, an ka denkundi tɛ ban, don o don fini kura sa, ka sɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ ka dɔ kɛ. O la, cɛw, a b'a kɛ a seko damayira la. Ne tɛ ka kuma nin fɔ ka sɔrɔ ko a ka di ne yɛrɛ walima a man di ne ye, ko min ka kan ka kɛ, sinon n yɛrɛ ye muso de ye. Min bɛ bɛɛ lafiya. Min bɛ bɛɛ lafiya furu sinsinni na, an bɛ ka kuma o de la. N tɛ min ka di ne la walima min ka di e la, n tɛ ka kuma o kan. A faamuna. Min ka di cɛw la, ne tɛ ka kuma o ko cɛw ka kan ka min kɛ, musow mago bɛ min na, an bɛ ka kuma o de kan. Mais f'an fana ka nin yɔrɔ fɔ, an ka denkundi minɛn tɛ jigin, kɔɲɔ minɛn tɛ jigin. Cɛ bɛ se muso kɔrɔ, nka bi an muso dɔw bɛ, cɛ tɛ se an fana kɔrɔ. A ma nɔgɔn, a kuma ka ca yɛrɛ de. A sabanan de ye ko cɛ ka se a muso baroɲɔgɔnya na so kɔnɔna na, hakili b'o tɔ dafa. An bɛ dan o yɔrɔ la ka o kuma to u yɛrɛ bolo, u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, u k'o ɲɛɲini. N'o tɛ, ni an ko ko o degun tɛ an balakaw kan bi, an bɛ dɔ de fɔ. N'o tɛ, an baw bɛ kuma o, an balakaw bɛ kuma o yɔrɔ kan kosɛbɛ, o ni an dɔgɔninw. Nka an b'a dɔn nin mɛnnikɔrɔ kɔfɛ, an falakaw ye mɔgɔ min ye, dɔnbaliya de bɛ caman bila la. U bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na, n bɛ se ka n muso nimisi wasa cogo di ni n donna n'a ye so kɔnɔna na, walima n'an fila bɛ baro la, a kumakan ni kɛwale bɛɛ lajɛlen na. O la, cɛ, k'i k'i jija i ka nin saba dɔn, ko muso bɛ mago bɛ nin saba la. N'i ma se ka nin kɛ, ko muso b'a ɲini cogo wɛrɛ la min ka d'a ye. Hali n'a dara a ka telefɔni ta ka baro kɛ, a ye baro kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A ka telefɔni ta ka weleli kɛ, a ye baro kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i donna an ka du kɔnɔ, o fana ɲɔ ɲalen bɛ nɔ bi dɛ. Cɛ n'a ka telefɔni, muso n'a ka telefɔni, dɔ wɛrɛ tɛ, baro kɛbaga ko fana sen bɛ a la, sako sɔrɔbaliya sen bɛ a la. A faamuna. Nka karamɔgɔ ye mun fɔ, an ye mun tɔmɔ tɔmɔ karamɔgɔ ka walanda kɔnɔna na, an ko bɛɛ ni ɲɛsinfan don. Furu fereke ɲɛnabɔli de fana ye anw kuntilenna ye. Karamɔgɔ ye mun fɔ an ɲɛna na, ne ba, o ko ni muso fana ko k'i ka nin sɔrɔ cɛ la, ko k'a sɔrɔ jogo saba bɛ, ko fo ka dafa an yɛrɛ fana na, walasa i cɛ ka kumakan ka se k'i bɔ, walasa i cɛ ka sɔrɔ ka se k'i bɔ, walasa i n'i cɛ ka baro ɲɔgɔnna so kɔnɔna na, o ka se k'i bɔ. Jogo saba bɛ, ko fo fana ka ye an yɛrɛ la, fo cɛ ka n'a sɔrɔ o dafalen don an yɛrɛ la. Komi an bɛ du ni denbaya de kunna bi, an bɛ nin fɔ musow ye, muso minnu bɛ yen nɔ, minnu ma don furu kɔnɔ fɔlɔ, o ye an den filanw ye, ani an minnu b'a la bi, ni an tɛmɛna nin yɔrɔ kan, an ka jija n'a gɛlɛya bɛ yen, an k'a bila k'a fɔ ko min y'an s'a ma, ko nin de don. O fɔlɔ ye min ye, ko muso ko fɔ i cɛ ka n'a sɔrɔ i farikolo y'i ta ye. Mɔgɔ farikolo bɛ k'i ka tagama na ka sɔrɔ i ta tɛ o. Ko fɔ cɛ ka n'a sɔrɔ muso farikolo ye muso yɛrɛ ta ye. Cɛ ka n'a sɔrɔ muso dusukun ye muso ta ye. Cɛ ka n'a sɔrɔ muso musoya fana, o dafalen don. N'o ko saba sɔrɔla muso min na, jogo saba min n'i y'o ɲini cɛw la de, i b'o sɔrɔ. An karamɔgɔ kama, ni cɛ nana sɔrɔ muso farikolo tɛ yen nɔ, e ye barokɛɲɔgɔnya diya don cɛmisɛnnin wɛrɛ la walima mɔgɔ wɛrɛw la, tuma bɛɛ olu bolo bɛ fari kan k'a digidi ka kuma duman fɔ, e degir'o la kaban. N'e furula cɛ ma, cɛ min tɛ o ɲɛdɔn o la, hali n'ale ye baro bɛɛ k'e fɛ, a tɛ se k'e nimisi wasa. A ka n'a sɔrɔ e dusukun t'e ta ye. An filɛ ka mun fɔ, n'o ye telefɔni na kuma ani gɛrɛnna ni ko wɛrɛw ye, i degelen b'o la, e sigilen bɛ k'i cɛ kɛrɛfɛ, e degelen o baro ma, n'e cɛ tɛ se o baro la, i dusukun ti yan. E ne bɛɛ b'o dɔn, lamɛnnikɛla bɛɛ b'o dɔn. Kuma i bɛ kuma mɔgɔ, karisa k'e tɛ ko e ko ne tɛ yan, ko ne tun taara fɔ yan, o fana ni kɔnɔna kasi tɛ se ka ban, sabula a ɲɛ bɛ mɔgɔ min na, a tɛ se k'o fɔ a cɛ ɲɛna. Ale donn'o ka furu la ka ban. A sabanan, mun ka gɛlɛn ni a bɛɛ ye, o de ye, a ka hakɛ to kuma fɔcogo la, kuma tɛ taa k'a fɔcogo to, o de ye cɛ ka n'a sɔrɔ muso musoya fana dafalen don, n'o ye muso ka npogotigiya ye. K'o fɔ an balakaw ye, o ni an mamuso, o ni an dɔgɔ n'an denw, nin kɔni ye bɛɛ ɲiyɔrɔ de. Ko dɔ bɛ se ka bɛ yen nɔ, n'i ma se k'i disi fankelen gosi a la, e k'a to i den walima i mɔden ka se k'u disi fan fila bɛɛ gosi, sabula n'e tɛmɛra la, e yɛrɛ y'a dɔn nin gɛlɛya de b'a to i ni cɛ tɛ se ka ku. I den min bɛ yan, n'i mɔden min bɛ yan, ni i dɔgɔkɛ den min bɛ yen nɔ, olu bilasira n'a ye, olu ka se k'u yɛrɛ minɛ, u cɛ ka n'a sɔrɔ o npogotigiya bɛ o la. An b'a dɔn Ala bɛ sɔn ka bɔda di e yɛrɛ ma o kama. Ka tila ka segin k'a fɔ denmisɛnw ye tugun ko fɛn mun don, i ta tɛ, wali kalifa de don. Cɛ b'i furu nata mun kama, nin fɛnɛ sen b'a la, a kana sɔrɔ i ye npogotigi ye. Ni cɛ nana sɔrɔ o tɛ yen nɔ, kabiri ye danaya bɛ dɔgɔya muso wa. Danaya fana ye tiɲɛko kelen de ye. Ni danaya taara siɲɛ kelen, k'a fɔ k'a bɛ se ka segin ka na tuguni, aa, o ye Ala fara an ka ba ye dɛ. O la, an balakaw, an bɛ nin sɛmɛ aw la, an faw fana ka an dɛmɛ nin yɔrɔ la. Kuma dɔ n'anw fana kumara aw fɛ k'a fɔ karisa ka bɔli ka ca, aw bɛ taa yan fɛ, a b'a bɔ ka taa yan fɛ, n'a nana e fana tɛ fɛn fɔ, aw ka fara an kan nin yɔrɔ la, walasa an bɛ se k'an denw lamɔ i n'a fɔ a ɲinina furu kɔnɔ cogo min, ko furu b'an kɛ tan cogo min na, an ka se ka denmisɛnninw fana don da kelen fɛ, k'u don an yɛrɛ da fɛ, ka bɔ da kelen fana fɛ. Nin ye o kuma saba de ye mun b'a to muso bɛ se ka furu tɔɔrɔ ku, walima i ka furu bɛ se ka foyi la, hali ni a man di ye, a bɛ se ka ku i la cogo min na. Nin y'o kuma saba ye. Mais an yɔrɔ saba wɛrɛ fana bɛ yen nɔ, cɛ fana ni muso jɛlen don o la. A bɛɛ kan ka jɛ o fana na. O saba fana bɛ yen, ni o tuma bɛ sɔrɔ, n'o fana bɛ se ka walawala. Baasi t'a la, nka waati yɛrɛ kurunni kama, an bɛ nɛgɛjuru sira labila, kanubagaw ka ne ka weleli kɛ ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ, n'an bɛ se ka minnu jaabi, baasi fosi t'a la. Ni an ka nɛgɛjuru sira bamanankan. Allo, tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Jara Ali ka bɔ Côte d'Ivoire. An bɛ Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ fɔ an balimakɛ tɔgɔ la. I hakilina ye jumɛn jamukan dakun kan? An b'an balimamuso fo trop trop trop, a ka kuma ka den fa dama tɛmɛ. Ne yɛrɛ balimamuso don, ne yɛrɛ ye Jara le fana ko k'a Jara k'a Jara Jara Korobakari. A ye foli minɛ, i balimakɛ bɛ k'i fo. Jagoya ko f'a ye kuma fɔ k'ale tɔgɔ Fatuma Fatuma o bolo sanfɛ quoi. Kosɛbɛ. A ye foli minɛ. Muso yɛrɛ ka dignité kuma yɛrɛ diya ne fo ka dama tɛmɛ. Hali bi an balimamuso, Ala ka to u ka kuma ninnu. N'Ala sɔnna. I tɛ Ala ka to k'a mɛn ka ɲɛ. O ye laɲini. Ala ka taa ɲɔgɔn d'a ma. Amina yarabi. Kuma diya fo ka dama tɛmɛ walahi, an balimamuso kuma fɔla ye ka tɛmɛ k'a bɛ se kuma in yɛrɛ la fo ka Ala y'a baraji. Amina yarabi. Donc a y'a foli kunbɛn i yɛrɛ ta ye sɔn kuma la. O diyara an ye kosɛbɛ, an se an ye foli minɛ, i ni ce. Aleykum salam. Ivoirien kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye bi, an b'u fo ka Côte d'Ivoire n'a lamini bɛɛ fo. O hukumu kɔnɔna, an bɛ Abu Sanogo fo kosɛbɛ, ale ye jamukan in kanubaga jɔnjɔn ye, a folilen don nin yɔrɔ la n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ nɛgɛjuru sira bamanankan na. Allo, allo, bamanankan na, o de ye 93 91 68 92. Aw fana hakilina ye jumɛn ye an ka jamukan na? Aw fana bɛ weleli kɛ k'aw hakilinataw di, k'aw sen don an ka jamu na. Ni o ye an ka jamukan bɛ tali kɛ min kan, muso bɛ se k'a cɛsiri cogo min furu sinsinli hukumu kɔnɔna na. Allo, allo, an b'a fɔ aw ye, n'a y'an wele, n'a y'an sɔrɔ, a bɛ hakɛ to k'aw mabɔ telew la walima k'u faga, walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogoya minnu na. Allo, tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Ablaye Maïga. Ablaye Maïga. An b'i fo. I hakilina ye jumɛn jamukan dakun kan, ne fa? An bɛ invité fo kosɛbɛ. An b'a ka invité fo kosɛbɛ, Fatumata Jara. Question min bɛ ne bolo sisan, i b'a sɔrɔ musomaninw a dɔ bɛ kuma la wa, hali ni a tɛ so, i b'a sɔrɔ u bɛ fura ta pour u bɛ se ka na so cogo min na quoi. I bɛ hakɛ to k'i kumakan kɔrɔta dɔɔnin, an tulo t'a la. N ko sisan musomanin ninnu, n ko hali ni u bɔra so quoi, u bɛ fura dɔ ta pour que u bɛ se ka na n'u ye so quoi. Mais o fura ninnu, est ce que hali n'i y'o ta, n'i nana so, ne balimamuso bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la? Nafa, a nafa ka bon ou bien nafa t'a la? Ni nafa b'a la walima ni nafa t'a la? Voilà, o furakisɛ dɔw bɛ furakisɛ dɔw ta ka pour que k'u musoya fɛ serrer quoi. A faamuna. An bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan k'u jaabi n'Ala sɔnna a ma. I bɛ to lamɛnni la. Allo. Allo, salaamaaleykum. Waaleykum salam. Tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Ne ye Musa Kulubali ka bɔ Ɲɔnɔ. An b'i fo. I hakilina ye jumɛn jamukan dakun kan, ne fa? Ne hakilina ye mun ye? Ne b'i ka invité fo kosɛbɛ kosɛbɛ. A ye foli minɛ. Voilà, ale kɔni a kan ka kɛ so de dayɛlɛ ka musomaninw fara ɲɔgɔn kan k'u kalan kosɛbɛ. Voilà, nin kɔni nin bɛ diinɛ yɛrɛ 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 de sabati kosɛbɛ parce que furu yɛrɛ ka barika don furu la. Ɔ nin kɔni ne ka folikan de ka bɔ fo Ɲɔnɔ, fo Ɲɔnɔ Denbugu. An b'i fo, i ni ce i ka hakilinaw dili la, an ye foli minɛ kosɛbɛ, an b'o de fɔ. Allo, allo. Allo, an ce. Tɔgɔ duman, jamu duman, k'an wele ka bɔ min? Moribo Tangara ka bɔ Kira. An b'i fo. I hakilina ye jumɛn jamukan dakun kan? I bɛ hakɛ to k'i kumakan kɔrɔta dɔɔnin. Bon, n bɛ fɛ ka foli bila n batɔgɔma la a ka jamukan kɔnɔ. A ye foli minɛ. Yala k'a ni baraji, wallahi a ka nin jamukan in ka ɲi kosɛbɛ, Ala k'a bolo mɛn a ka baara la. Amina yarabi. Ala k'a faamu ba caya. Ami ami. Ko ne bato maro ko n b'a fo ko ko jara. Aha. Aw ko ne. An b'i fo. I ni ce i ka weleli la. Allo. N'a ye weleliw kɛ aw ka hakɛ to k'aw kumakanw kɔrɔta dɔɔni. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? An n'ale ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ, aw kana décourager aw timinandiya weleli la. N'a y'an sɔrɔ, aw k'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se k'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ. Allo. Allo. Waaleykum salam. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Mahmoud Ahmed Ouedraogo ka bɔ Ɲɔnɔ. An b'i fo. I hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun kan? Walayi an jɛmukan in ka ɲi kojugu. O diyara an ye kosɛbɛ, o ye laɲini ye. N bi télé sababu ɲuman fɛ n'o ye Serigne Ousmane Madani Haidara ye. Ahan. A n'a kalandenw bɛɛ. Bɛɛ ye foli minɛ. Wele ka bɔ Ɲɔnɔ de Serewe. Ahan. Voilà vraiment an b'a fɔ n balimamuso ye a ka kalanyɔrɔ sigi ka kalandenw kalan ɲini ka denmisɛnninw kalan. An mago bɛ nin bɛɛ la. Ni nin ɲɛna jamana bɛ ɲɛ, ni nin ɲɛna diinɛ bɛ ɲɛ. Kosɛbɛ. Vraiment ne yɛrɛ Tarawele a yɛrɛ Jara de fɛ. Ahan. Ɔ nka Jaralaka ɲuman man ca nin y'a ɲuman dɔ ye dɛ. An bɛ Serigne Ousmane Madani Haidara fo ka dugawu k'a ye. A ye foli minɛ fo Bankɔni na. Ka dugawu kɛ yɛrɛ an y'a ɲini Ala fɛ jamana Ala k'a tulo sɔn an ye. Amina yarabi. Ala ka an yɛrɛ bolo mɛn baara in na. Ami ami. Minnu bɛ k'an lamɛn Ala k'an nafa n'o ye. Kosɛbɛ. An bɛ sirisiw bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ. Ha, o diyara n ye. An b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ, i ni ce i ka weleli la. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Allo, i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ne bɔ Jifina. An b'i fo. I hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan ne fa? Ne bɔ Jifina Fana mara la. Ahan. Awɔ, a ka jɛmukan nin ka ɲi. Ahan. Émission ka ɲi kojugu yɛrɛ. O diyara n ye. An bɛ foli k'i la, foli k'i ka jarakamuso la. Aa, a ye foli minɛ. A ɲɛna kojugu kojugu. Ala k'a bolo mɛn a ko la. Amina yarabi. An k'i lajɛ sisan Fana mara de la. Fana bɛ Jifina, an bɛ Jifina Fana mara la ka bɔ Jifina. Amina. Ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Nse. I ni ce i ka weleli la. Allo. Aw kana décourager weleli la, aw timinandiya, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Allo. Allo. Minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ, k'aw kana décourager, k'aw ka timinandiya, an bɛ yan aw de kama. Allo. Allo. An bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ. Allo. Alhamdulillah, i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ne bɛna invité ɲininka question dɔ de la quoi. Ahan. An tulo b'i la. Yanni i ka muso furu, ni muso ko k'a bɛ so, n'i nana furu ka sɔrɔ a tɛ so, ko bɛ kɛ cogo di? Han? Ni yanni i ka muso furu, n'a k'a bɛ so, n'i nana furu ka sɔrɔ a tɛ so, o ko bɛ kɛ cogo di? An b'i fo, nka an ka jɛmukan dakun tɛ o kan. I ni ce i ka weleli la. An bɛ kanubagaw fo k'a fɔ aw ɲɛna, an ka jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan, o de ye musow bɛ se ka furu bɛ se ka sinsin cogo di, muso cɛsiri yɔrɔ ye jumɛn ye furu banbali la furuso kɔnɔna na. An bɛ kanubagaw fo ka mɔgɔ lam. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Sikaso. I hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan, ne fa? An ye jɛmukan diyara n ye kojugu. Kuma ɲɛna, an bɛ invité fo, a ni ce a ka waleɲuman. A ye foli minɛ. Minnu bɛ ɲininkali kɛ musoya, bon, lamɔ kɔni, toujours lamɔ de tilara an na, o de nana ni gɛlɛya ye. Hakɛ to, i k'i kumakan kɔrɔta dɔɔni. Ah, n k'a ni ce a ka foli la, foli diyara an ye, a ka kuma ɲɛna kojugu. Kosɛbɛ. Voilà, o de don. Ah, o diyara n ye, an b'i fo. I ni ce. An bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔn ye. Allo, allo. Aleykum. Tɔgɔ duman, jamu duman, ka wele ka bɔ min? Musa Tarawele, Musa Balawo Tarawele, Samina Sira. An b'i fo, Musa. I hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Hakilina ye min ye a ka jɛmukan kan, a ka ɲi kojugu. O diyara n ye. An bɛ foli di an balimamuso ma kosɛbɛ kosɛbɛ, a k'a jija nin baara in kɛ kosɛbɛ. A ye foli minɛ. An bɛ se ka foli kɛ n'an ma foli di an ka karamɔgɔba ma, Sadio Ayidara. Ee, an bɛ Ayidara fo kosɛbɛ, ale de ye denw dilan ka jamana dilan ka bɛɛ dilan. Kosɛbɛ. An b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ. A ye foli minɛ. O de don. Ah, o diyara n ye, an b'i yɛrɛ fo. Samina Samina n bɛ segu fɛ. A bɛɛ ye foli minɛ. Voilà, o de don. Nse. A bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo, minnu ye an wele, n'u m'an sɔrɔ, aw minnu fana y'an sɔrɔ, bɛɛ lajɛlen foli n'u fɔ sigiyɔrɔ la, aw ni ce. N'i y'a ye halisa jɛmu bɛ san sɔrɔ, aw ka foli a n'aw ka kanu n'aw ka timinandiya de don. An b'aw bɛɛ fo fɔ sigiyɔrɔw la. Halisa k'a fɔ aw ye, an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo, ale de ye Madame Kane Fatumata Jara. An b'i fo i ka walawalali ninnu na. Kanubagaw ka foli hukumu kɔnɔ, an b'a yira k'a fɔ jɛmukan faamuna fo mɔgɔw nimisi wasara fana. Min ye ɲininkali kɛ, an bɛ se k'u ka ɲininkali jaabi ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka ɲininkali jaabi hukumu kɔnɔna ye. Ni a y'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ fura ninnu ta, an bɛ hakɛ to ɲini kɛ lamɛnbagaw fɛ, ko nafa jumɛn de bɛ fura in tali la? Fura? Awɔ, minnu bɛ fura ta sɔrɔso hukumu kɔnɔna na, nafa jumɛn de b'a a la furu sinsinni hukumu kɔnɔna na, ni a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye? An bɛ an balima fo min ye ɲininkali kɛ, k'a fɔ a sigiyɔrɔ ani a makɛyɔrɔ la. A bɔra ka ɲininkali min kɛ sisan, an y'o de fɔ k'an ye denmisɛn, an da ka dɔgɔ kuma ninnu na. Komi an yɛrɛ bɛ furu kɔnɔ, o b'a to an bɛ min dɔn, an b'o fɔ a la. Ka fura kɔni ta sɔrɔ so kama, an y'o de fɔ, furu kɔni fɔlɔfɔlɔ de don. O la, an t'a ye k'a fɔ ko kokɛta kɔni don. I ye danaya tiɲɛ ka ban, i ye danaya tiɲɛ. Yanni an ka se o yɔrɔ ma, mun b'a to an kana se yen, an masaw ka an dɛmɛ ni o yɔrɔ ye. N'o tɛ, a fura ta, a nafa ka dɔgɔ. Min nafa kɔni ka bon, o ye i k'i yɛrɛ minɛ yan'a don. An bɛ min kɔni don a la wulibali la, o de ye k'a fɔ ko cɛ kɔni ka danaya fɛn de don, cɛ ka kalifa fɛn de don. A tigi k'a minɛ a yɛrɛ ma. Ni muso, an balakaw, an k'a minɛ an yɛrɛ ma. N'an y'an ka fɛn di dɔ ma k'a laminɛ, n'an taara sɔrɔ a t'a bolo dun, a b'i kɛ cogo di? I b'a bila o minɛn de kɔnɔ. N'o tɛ, an ka faamu ka dɔgɔ o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ. An kɔni bɛ mun kelen dɔrɔn, an k'a dɔn kɔni k'an ta tɛ, kalifa de don. Wa n'a danaya tiɲɛni ni bolo kɔrɔ, fɛnba taara k'i da a la, furako ni a furatɔbaliya kɔni, o kungo bɛ o tigi yɛrɛ de la. Anw da ka dɔgɔ o yɔrɔ ninnu na. A faamuna. Ni i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye i ka kuma la, o y'a yira k'a fɔ ko muso ni cɛ fɛnɛ jɛlen don ladilikan saba la furu sinsinni hukumu kɔnɔ, i bɛ se ka o saba fɔ an ɲɛna? Awɔ, halisa an bɛ segin ka na an ka kumakun nɔfɛ, ka foli kurakuraya tuguni lamɛnnikɛlaw la ani minnu ye wulili kɛ, ka bɛɛ fo i sigiyɔrɔ ni kɛyɔrɔ la, ka b'i ka waati ni a cogo ma. Cɛ ni muso fana kan ka jɛ fɛn saba la. O fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Ko a ka jija a ka ɲɔgɔn dɔn. Cɛ ni muso, a ka ɲɔgɔn faamu. Cɛ ka muso faamu, muso fana ka cɛ faamu. Muso, e b'a dɔn, don dɔ bɛɛ man ka cɛ ma. Bi ye don dɔ ye, a ko i ma: "A karisa, n'a sanna, n bɛ taa ka na." E kan k'a dɔn o don min bɛ e cɛ kan, o ma se i ka sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, a ma se i ka tugu a kɔ. N ka joli don na, n ka joli don na, n ka nin kɛ cogo di? Ayi, o tɛ yen nɔ. A ko dɔrɔn ko n'a sanya nin ka na mɔgɔ wɛrɛ sigilen bɛ, a tɛ se ka kuma caman fɔ. E kan k'a faamu k'a fɔ o don na ko nin fana bɛ ko dɔ bɛ yan, don bɛ sɔrɔ man kan mɔgɔ la. Cɛ, e fana k'i muso faamu. N'a ko don min na n bɛ tan, walima a bɛ baara min kɛ ka kɔrɔ, n'i nana ye a tɛ ka se k'o kɛ, i kan k'a faamu k'a fɔ nin tɛ ne muso lahala kɔrɔ ye. Sabula kuma dɔw bɛ yen, a fana bɛɛ fɔli man nɔgɔn. An ka ɲɔgɔn dɔn, ka ɲɔgɔn faamu. Nka an balakaw, hali sisan an b'an sinsin aw de ka, sabula ni anw ɲɛna, bɛɛ bɛ ɲɛ. A fɔra an ɲɛna ko an balakaw, an musolakaw, k'an k'an jija an k'an cɛ dɔn i n'a fɔ an b'an ka seli suran dɔn cogo min na. Ni m'i ka seli suran dɔn kɔni, a bɛ fɔra ko dɔnbaliya ka fisa dɔnkolonkɛ ye. Ne m'i ka seli suran dɔn, e ka seli tɛ minɛ tuguni. Ne m'i cɛ dɔn, e ka furu bɛ kɛ cogo di? K'i k'i cɛ ɲini k'a kuntilenna dɔn, k'a negela dɔn, k'a kɔngɔtɔ dɔn, k'a nɔgɔlen dɔn, k'a nisɔndiyalen dɔn. O la, an bɛ tila nin bɛɛ la cogo di k'an bɛna fɔ ko an ka ko kun ye jɔnni ye? Bɛɛ bɛ i yɛrɛ kiyaru la o yɔrɔ la. O y'a fɔlɔfɔlɔ ye. Cɛ ni muso kan ka jɔ o de la. Cɛ k'a muso faamu, muso fana k'a cɛ faamu. Mais hali o la, anw ta fana ka bon n'o ye, an jɔyɔrɔ ka bon dɛ. Muso ye fɛnba de ye. Sa fama an ma dɔn fɔlɔ yɛrɛ ko muso ye jumɛn ye. N'o cayalen don mɛnɛ. Awɔ, ko an ka ɲɔgɔn faamu. A filanan, cɛ ni muso ka ka ɲɔgɔn makoto, ka ɲɔgɔn makoto, ka yafa ɲɔgɔn ma. Ni muso ye ko dɔ k'e la, an falakaw, e k'a dɔn ko muso de don, k'a bɛ se ka fili. Muso fana mana ko dɔ kɛ cɛ la, cɛ k'a dɔn ko muso bɛ se ka fili. O bɛ cogo min na, ni cɛ fana y'a tile, k'a dɔn ko cɛ bɛ se ka fili, ko mɔgɔninfin de don, adamaden si filibali tɛ. Mais an ka yafa ɲɔgɔn ka kɛtaw ma. Cɛ ka yafa a muso ma, muso fana ka yafa a muso a cɛ ma. Ko dɔ bɛ yen, n'i ma se k'a ban mɔgɔ, i ma se k'a to Ala ye, a to furuɲɔgɔnya hakɛ. Ni cɛ ko min n'a ma bi ma, n'i ma se k'a to ko wɛrɛ, a to ko don min na, den min n'a cɛ k'a bɛ kɛ e kɔ barika sababu ye, a to o ye. Cɛ, e fana k'a dɔn ko ni muso ye ko dɔ k'i la mun ma bɛn e ma, k'i k'a magoto, i k'a dɔn ko waliden de don, a y'a faso bila ka na e faso la, ka na e dɛmɛ k'a b'i ka du jɔ. Ni muso min fana kɛra dujɔla ye, sabula furumuso fana suguya ye saba ye, n b'a dɔn ni wagati bɛ na bɔ don wɛrɛ, an bɛ sɔn ka bɛn o ma. Furumuso sugu ye saba ye, mun bɛ se ka o yɔrɔ ko. Mais ni e ma bɛn ni o muso qualité min ye tata ye o saba la, da tɛna so o yɔrɔ ma bi. O de ye k'i ka a makoto, i k'a dɔn ko muso don, k'i k'a dɔn k'i ka dunan don, i k'a dɔn ko waliden fana don, i ka a makoto o yɔrɔ la. A sabanan ye min ye, cɛ ni muso fila bɛɛ k'a ka ɲɔgɔn bonya. Cɛ ka muso bonya, muso ka cɛ bonya. An y'o de fɔ, ɲɔgɔn bonya sugu ka ca. Mais an mago bɛ min na a lahala bɛɛ lajɛlen na, an n'an tɔɲɔgɔn sigilen yɔrɔ min na, an n'an denw bɛ yɔrɔ min, i kan ka lagosi ko min da i muso kan a denw ɲɛna, i kana sɔn k'o bɛɛ kɛ. E fana cɛla musolama, n'e bɛ se ka kuma fɛn fɛn fɔ i cɛ ɲɛna a n'a jɛɲɔgɔn sigilen, k'i kana to k'o fɔ, o bɛ mɔgɔ dɔgɔya de. An sonsorolen bɛɛ ko ayi, a fɔra k'an k'an majigin, an b'an sonsorolen fɛn bɛɛ kɛ, o bɛɛ la e t'a bonya. N'i ye mɔgɔ ye, o dun nafa ka bon, sabula bonya ye taa ni ka segin. N'i ye mɔgɔ min bonya, min bɛ bonya fɛ, n'i ye mɔgɔ min bonya, a tigi fana b'i bonya. O misaliya o man jan. N'i yɛlɛnna Sirifila TV sanfɛ sisan ka goudron lajɛ, i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ, a tigi ka dɔgɔ. N'i ye mɔgɔ min dɔgɔya, n'i jɔnya ka mɔgɔ filɛ ye, a tigi bɛ kɛ fitinin de ye ɲɛkɔrɔ. Yarɔ, a bɛ kɛ fitinin ye ɲɛkɔrɔ cogo min na, n'a fana y'a to yen k'i filɛ de, fana bɛ kɛ ten tɔ a ɲɛkɔrɔ. O la, n'i ye mɔgɔ min bonya, a fana b'i bonya. Nka n'i ye mɔgɔ min dɔgɔya, i b'a dɔn k'i fana y'o dɔgɔlen ɲini dɛ. O la, an ka ɲɔgɔn bonya, hali ni a man di ye, a man d'an ni ye, k'a ka di an na de. O la, an ka furu bɛ se ka sen sɔrɔ ka banba, ka barika don ko la. Ala ka an ɲɛnama sɔmi. Amina rabi, Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen. Amina, amina. Ee, i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna fana, furu sinsinni hukumu kɔnɔna na, muso ta fan fɛ, parce que an b'a ye k'a fɔ bi bi in na, an balakaw, an ka denko kuma yɛrɛ ka ca. Ee, den bɛ se ka kɛ sababu ye cogo di ka gɛlɛya don furu kɔnɔna na, ani a bɛ se ka kɛ sababu ye cogo di muso, i bɛ ladili se ka ladilikan jumɛn di walasa musow bɛ se ka denko kɛ furu sinsinni hukumu dɔ ye? An b'i fo halisa i ka ɲininkali ɲuman ninnu na, k'a fɔ ko i ni ce i ka hakilibaya la. Ni o de ye denko ta fan ye furu kɔnɔ, o la hali anw yɛrɛ ye den ye, an da ka dɔgɔ denko la, mais ko ni a tɛmɛsira de don. Fɔ an k'a dɔn ko an mana ni den ye, an mana den fana sɔrɔ cɛ bolo, an fila jɛ don walasa an ka furu yɛrɛ bɛɛ ka ko an fɛ. Fɔ an k'a dɔn ko an nana furu de la, ka furu bila ko dɔ sanfɛ. Ko o ko mana k'an na, k'a dɔn ko an bɛ furu de la. Ni ne bɛ n fa ka so, nin tɛ se ka nin kɛ ne na. Ni ne bɛ n bamusonin kɔrɔ, nin tɛ se ka n bamuso kɔrɔ kɔrɔ, nin tɛ se ka nin kɛ ne na. Mais mun bɛɛ bɛ ka kɛ ne na n sigiyɔrɔ la bi, furu de y'a se an ma. An musolakaw, an ka furu bila ko dɔ sanfɛ. O la, furu ye fɛn min ye, dɔw ka furu fana walawala ko furu ye diyagoya ko, mais k'a man di. O la, e ne ani an lajɛbaga, fɛn k'a bila an kunna ko gɛlɛya min furu la, ko nin tɛ gɛlɛya ye. Ala adamadenni ma da lafiya kama wa, sɛgɛn bɛɛ kɔ fana ye hɛrɛ de. Fɛn fɛn cɛman bɛ, a musoman bɛ, an kana bɛn tu da an falakaw kun dɛ. Fɛn fɛn cɛman bɛ, a musoman bɛ. Cɛ bɛ se ko o ko la bi, muso bɛ s'a la furu kɔnɔna na. Muso bɛ se ko o ko la, cɛ bɛ se a la. Ko min bɛ ka kana bi, an fana ɲɔgɔn bɛ k'a kɛ dɔ la. N'an nana denw ta yɔrɔ la, an ka hakili to denmisɛnnin ninnu na. Ala fana ye olu kalifa an na, anw ye sokɔnɔmɔgɔ ye. Tiɲɛ don, cɛ ye maratigi, mais mara ye anw de ta ye. Cɛ bɛ bɔ k'a dennin to an bolo, an n'an sigiɲɔgɔn bɛ yen nɔ. E den bɛ bɔ ka taa ko dɔ kɛ ne fɛ yen, ne den bɔ ka taa ko dɔ kɛ e fɛ yen nɔ. A bɛɛ tɛ kɛ ne ɲɛna dɛ. Ni ne ko ko ne t'o fɔ k'a mɛn dun, a tɛ ɲɛnabɔ. Mɔgɔ si birilen t'i ka fini kɔfɛla faralen, mɔgɔ wɛrɛ de b'a ye k'a f'i ɲɛna. Ka na se i n'i den ta yɔrɔ ma, n'i donna bonnasigi la, a tɔgɔ furusiri bilenna kafa kɔnɔ, ale b'a fɔ i y'o la ko muso k'an k'an jija ko an kana an denw ka sɔrɔ kuru sigi, an denw ka siniɲɛsigi kuru sigi an kana ka tɛmɛ an cɛw ta kan. N'i y'a jateminɛ, an musolakaw b'o kɛ bi. O kɔrɔ ye mun ye? Ko an kana an sinsin an denw ka fan kan ka tɛmɛ an cɛw ta kan. N'an bɛ fɛ ka ko min kɛ an cɛ ye, an bɛ an denw ye, an bɛ fɛ ka ko min kɛ an denw ye, an bɛ fɛ ka ko min kɛ an denw na, an kana kɛ ka tɛmɛ an cɛw la. An ka ko nin bɛɛ sun don an cɛw la, k'a bonya don an cɛw la. O b'a to an bɛ se den ninnu na. N'o tɛ, e ni ne ani an lamɛnbaga ni lajɛlibaga, an bɛɛ ɲɛ bɛ ko la bi. Tiɲɛ don, furu bɛ kɛ don kelen, mais an cɛw caman bɛ taa bi ka an musow de to yen nɔ. Muso o muso, n'i y'i den dɛmɛ i cɛ la bi, k'a fɔ ko den tɛ don cɛ ɲɛna da fɛ, cɛ talen kɔ, den bɛ tila k'a bilen k'a da e tɛgɛ. Den ka di bɛɛ, mais muso, an b'a fɔ ko muso ta fan ka bon. F'i k'a dɔn ko fɛn dɔ ka di ye ka fɛn dɔ bɔ a bolo. Wa cɛw tɛ an jugu ye denko la. Furusiri bilenna kafa ma sɔn o ma k'an kana an jija k'an ɲɛsin an denw ma k'an cɛ to. U bila ka kangari da an ye, ka segin ka kangari da an ye ko ni an y'an ɲɛsin an denw ma k'an cɛ to u ka mara la, walima ka so jɔ ye u ka siniɲɛsigi la. A b'a fɔ kuma dɔ, a fɔ man di ko ye, hali an ka taa sigi an denw kun. An musolakaw, an b'a dɔn ko fiɲɛ ba n'an denw kɔrɔbayara bi, an b'an ban cɛ ka sokɔnɔna labɛn bɛɛ ma, k'an ban cɛ diyaɲɛ ko ni bɛɛ ma, ko denw kɔrɔbayara. E dun ma den mana kɔrɔbaya to, a man kɔrɔ ni e ye, wa a man kɔrɔ ni i cɛ fana ye. Fo an ka sɔn an denw ka an mara. An faw fan fan, an faw n'o ye an cɛw ye nin yɔrɔ in na, fo fana k'an dɛmɛ an den ninnu mara. An kelen tɛ se o de la, an kelen m'a sɔrɔ. A bɛ fɔ o la ko hadamaden kisɛ o kisɛ kelen tɛ se ka ko min kɛ, o dɔw de ye den sɔrɔ ye. N'a ma ɲɛ, Ala y'a di an fila ma, f'an fila fana ka jɛ k'a lamɔ ɲɔgɔn fɛ. Muso kelen tɛ se ka den lamɔ, n'o tɛ a bɛ k'i kelen kungo ye. O doni fana b'an kunna bi, sabula an y'o kelen min kɛ, cɛw fana y'u jɔ k'an lajɛ k'a to an bolo. An ka to an cɛw kɔni yɔrɔ la, an ka kɛ dugumamɔgɔ ye hali sisan. An tɛ sɛgɛn, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ o yɔrɔ fɔli la, sabula de ka di an na. Faamuna. Kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ladilikan yɛrɛ hukumu kɔnɔna na? An bɛ Ala fo k'Ala barikada. Ni kuma sera a kuncɛyɔrɔ ma, Ala min sɔnna ka o yira an na. Yanni an ka kuma kuncɛ, an bɛ lajɛbagaw fo hali sisan. Ni sigiyɔrɔ min na, an k'an janto an ka furu la. Furu de y'a bɛɛ. Ka foli kɛ kalanko ɲɛmɔgɔ fana ɲɛna, sabula an tulo sɔmina k'a fɔ ko nko bɛna don Mali kalanko la don n'a nata la. O de diyara anw ye kosɛbɛ, sabula an ye nko kanumɔgɔ, an ye nko kalanden fitinin ye. Ka tila k'a ɲini ni jakanso lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɛ, u ka foli kɛ an karamɔgɔ ye, n'o de ye tiɲɛ ɲin saba ye. Ale kelen de ye tiɲɛ ye k'a fɔ an ye, ka tila k'a baara kɛ. O la, an b'an karamɔgɔ fo nin yɔrɔ la, k'a fɔ an ka an janto an yɛrɛ la, an k'an janto an ka furu la, an k'an ka furu minɛ ni an bolo fila ye. An ka tila ka segin ka dugawu kɛ an ka jamana ye, ka dugawu kɛ an ka finitigiw ye, ka dugawu kɛ maliyɛnden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye o cogo kelen na. N'Ala sɔnna, an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ nin walawalali in na. Hakili la, faamuyali caman sɔrɔla jɛmukan dakun kan. An bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ, minnu bɛ yen nɔ ni u kuma sirilen don ɲininkali minnu na. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ na don wɛrɛ lajɛ walasa an bɛ se ka continuer ni dakun in ye cogo min na. An b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Minnu bɛ ni jɛmukan in fɔra kɔ, aw bɛ se k'a lajɛ bi su in na, 1h30, 2h30, Serifila jabaraniso kan. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka techniciens, olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na. Ni o ye Mohamed Keita, Abu Jabate, ale ni régie la Saka Kulibali, an b'u bɛɛ fo kosɛbɛ. An bɛ foli kɛ an ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye, minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ, aw minnu fana y'an sɔrɔ, an b'aw bɛɛ fo kosɛbɛ ka kan bɛɛ d'aw ye. Ni Ala ye alamisa yira an na ni ɛri kelen in na, Seru fila jabaraniso kan, aw kan bɛn.